Nimwe masura chama zigi meka nyamada ka nyeshin jabaranu ma wala sa famu ya bise soro fa Sheriff la TV bamananga kuna foni na mimi wala rike awiye malikunga ane jien fa wala kunga mbafo yango nenye adamene neye kadamene ni mbata kinye badaki mimbora silama ya demeto ansaru yoro Burkina Faso jamana kono ka da silama bela jele loka Burkina kono ka fo Mali silama dina nyemo ga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma nyama silama de meto ansaru nyajo yoro asayada Sheriff Ousmane Badana Haidara de asayada Sheriff Ahmed Tidiane Haidara kunganga wajilu minunga Burkina Faso jamana kono marsikalo tle nani anatle duru yako olu bora ujwakoro ka sabuke wati ere loko ye Burkina Faso jamana kono silama de meto ansaru minumba Burkina Faso jamana kono kula bene jakulu mezigi ngume ka nyenshi ko in labeni mokubi haketu nyininge silama ubela jelefe ninga da bela jele ka famyaliko nyumana turiki kauka jamana nyama Recep Tayyip Erdogan mbole kofe Algerie Mauritanie ani Senegal haye bismillah mene Mali jamana kono ka beni juma marsi kalo tle fly panguru njigi keneka Recep Tayyip Erdogan abismillah ana furumuso Mali jamana nyama ana furumuso Keita Aminata Mayiga fe tamanye lere damado tamaudeye minu muludara malifa bala Bamako amya awladoniya ka fone mige sababu ye ka jenyo nya korodo Turki jamana ani Mali jamana ni nyonje barasabu ka daka soro nasira uka tegeno blakera benganzebe njegi nyona dela minu minado bala jamana plaw ni nyonje olu doye bara ubina kesira minunga anga jamana ni nyonje deme nasira uka kuna fani soro sara kura kota fa technologie de l'information ani kene ya ko sene ko kalango farikolo nyanaja ko dugu jugoro nafa soro sara ko taji ko ani kurango tegeno blakera ni mbenga nzeba undela minu mina dangene maya do no tawla jamana law ni nyonje tegedi nyomo kadara kono anga maminu ngume keneka oye Amadou Diallo anaka jatala Ibrahima Koulibaly Jakulu mimbole ko Conseil national de l'eau jiko nyanaboli jakulu do ministre so menyashime jiko ni kurango mo uka sambafla ani tanizegi nyongumbe gale bara unu donaye asenve kaseka limana uladonia jamana nyemo uka ulika jo ni chesiri baw ni fere bolo dale una kaseka jiko no ya Mali jamana kono jango ni mayimi ni amekata aye ni oyefu neni wati ye bela jele mako jombe jila nyefo lebiseka ke limana uye chukomena la nyeni kunkunye oye Amadou Camara ni Ablaye Sokodugu kafola Jakuluba mi sigilembe jiko konya nyanabolima na ka lanyunu nyeshinembe jiko nyanabolima Mali jamana kono aye sigili belebele ke yasa ka hakili jagabo ke ka konfinten babo watuma ni jite balote ni jite dumuniteke ni jite fuitsira ke ni jite sania kenya abebe jibolo donc faut bela jelen ko famia o de kama nyanyunu fe ou ka se radio de proximité ou la ou ka kuma ou ka fe onye fa mako ye parce que avec géré fene c'est vrai olum ambe okumun kono o baratay mais en re kasso kono ke wali do bana nanyo famia ambe wali amike avec kisini tanga kana nga dimba ya be donc o wali akanga ke donc no kera ministère minu fana no lu sembe akola ukaje ukakuma uni nyonche uni alachela malikola ukawali yata mimbato ambe kisi masibama ninkoina jimana sanjimana bebado ne sanjimana yalo koni fleuve te alimenté kanye donc ni bebo don olubu don atemene kan be jorom na ukala ni duka temeneka mais engagement code do jamana yi angalaje anga yere black code sanfe uka sigili bain na kunti dowre yasa ka fere ani dabalutike ka nyeshin jiko gweleyama keran yala fintini babo wakatu ka damine marsi kalo katase fo samia wakatuma donc aya ye yina sambamana donc banu nu mafa ko sauver donc bamu bambolo avait fenchama nafa donc avait jidi mogoma Sénégal fana be fenchama kala donc mogom fola mumbe barrage kokan ul fana ba nafa chama soro donc aya koloshi yina donc ba mafa ji chama na donc fe bara chama be atseka ke yina bari jité donc un comité ni wele wala sa akan deme anga barala pour que wele kabla be fait pour que anga tege di nyongoma wala sa be ki jo ijo rola sanni samia kase parce que ji mumbe sisa ate bolike donc fitini mumbe na ma hakli di nyongoma wala sa ka koloshi konyuma
donc a tɛ se ka bɛn donc o de kosɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ka hakili fale walasa an bɛ se ka taa ɲɛ. minisiriso min ka ca ɲɛsinin bɛ o kow bɛɛ lajɛlen ma n'o ye ministère de l'énergie et de l'eau a minisiri ka fara a cakɛɲɔgɔn kan u kɛlen bɛ ka wulikajɔw bonya fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka ji di maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma a sigiyɔrɔ la. Bon, an ka bi réunion in kun bɛ an ka ba bɛ se ka lakana cogo min na ba lakanani an bɛɛ b'a dɔn ko nɔgɔn tɛ mɔgɔ caman b'a a koɲa la a lakanani ji caman ma sɔrɔ ji damadɔ min sɔrɔla a tilayɔrɔ ka ca donc fo mɔgɔ ka sigi ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ k'a dɔn ko min bɛ sen na sisan nɔ ni bɛ se k'a fɔ ala ko don parce que n'ala ma ji min bila ka na an ye mini min sɔrɔ an ka so tilacogo la o de bi réunion kun b'o kun kan parce que comité conseil min ye réunion kɛ bi mɔgɔw fɛn fɛn ni sen bɛ jiko la o bɛɛ mɔgɔ bɛ yan nɔ donc a hakilina di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ n'an ma ɲɔgɔn lamɛn ni n'an kunnafoni ma di an ɲɔgɔn ma baara bɛ gɛlɛya donc réunion lajɛ yɛrɛ bɛ kunba kun ye ka kunnafoni di mɔgɔw ma k'a fɔ situation bɛ cogo min na k'a gɛlɛn donc mesure minnu taara k'a fɔ tɛmɛ tɛ se ka kɛ nin hakɛ kan ko mɔgɔw k'o faamu ensuite a kun filanan kun ye min ye sanubɔla minnu bɛna jigin ba dingɛ kɔnɔ ka sanu bɔ a kɔlɔlɔ min bɛ ba yɛrɛ kan o de ɲɛfɔra mɔgɔw ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka ta pour que ni sanubɔ ba kɔnɔ a bɛ se ka interdit yɛrɛ k'a dabila pepewu. an b'a yɔrɔ la k'a fɔ ko ka kaɲɛ ni o gɛlɛyaw kunbɛnni ye minisiriso a n'a ka cakɛdaw ka fara consommatɛrw société civile maa o maa k'e da bɛ don jiko la u bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka gɛlɛya in ka a kunbɛn ni fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛlen ye. IFE Mali tɔn tɔn min ka baara ɲɛsinnen don denmisɛnnin ka baloko dɛsɛ kɛlɛli ma o tɛmɛnen kɔfɛ tɔn in bi baara kɛ sira min fɛnɛ ka baloko dɛsɛ kɛlɛli kɔfɛ denmisɛnnin kunda denmisɛnw ka kalanko yɛrɛ bɛ se ka don bala cogo min na a ɲɛsin b'o fɛnɛ ma a sigira sen kan san 2012 a ka baaraw n'u donko fɔlɔ kɛra karangaw fɛ nɔvɛmburu kalo tɛmɛnen kangaba cercle la an b'a lɔdɔniya k'a fɔ u kɛmɛ ka baara dɔ boloda ko projet sini a senfɛ denmisɛnnin minnu si tɛ tɛmɛ san 5 kan ka lajɛ ka olu maa 25 ɲɔgɔnna sugandi k'i jɔ ni olu ka kalanko musaka ye u y'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ denmisɛnnin kɛmɛ ɲɔgɔnna u y'o fɛnɛ sugandi ka olu dɛmɛ u bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ sira kuraw wale kelen subahana mansin labaara cogo ka se ka o dege an ka maa minnu taara ko in kɛnɛ ka Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la Kafune Bajiri n'a ka jatala Samba Traoré. Donc an b'a fɔ association ma IFE Mali association ye baɲumankɛ tɔn ni a sigira sen kan san 2012 ni y'a san 5-6 ɲɔgɔn ye donc an ka baara bɛnnen bɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ k'u dɛmɛ an ka se ka baloko juguya kɛlɛ ka kɔngɔ kɛlɛ en même temps a denmisɛnninw ka se ka taa école la an ka baara fanba bɛ kɛ karan de la ani karan dugutigilakaw ani mairie an bɛ ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ don tɛmɛnenw na an ye baara caman kɛ ani karangaw ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ don tɛmɛnenw la an y'a fɔ aw ye an ye muso 100 ɲɔgɔn dɛmɛ pour que u ka se ka an y'u dege dumuni dɔw tobili la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka denmisɛnninw dɛmɛ ka baloko juguya kɛlɛ ka n'a fɔ malnutrition o kɔfɛ an y'a lajɛ kuma caman an bɛ taa dumuni di denmisɛnninw ma pour que k'u dɛmɛ ka baloko juguya kɛlɛ ka kɔngɔ kɛlɛ et puis bibi na projet ba min b'an bolo yɛrɛ yɛrɛ o ye an b'a fɔ o ma ko projet sini donc o projet an y'a lancement kɛ nin y'a kalo 3 kalo 4 ɲɔgɔn ye donc projet in ka kuntilenna tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnnin minnu ye kalan bila ka taa damanda la ka taa baara kɛ yen i b'a sɔrɔ tuma la denmisɛnnin dɔw tɛ tɛmɛ san 6 dɔw tɛ tɛmɛ san 7 kan donc fɛn caman bɛ se k'u sɔrɔ damanda la projet sini kɔnɔna la an bɛna lajɛ a denmisɛnnin ninnu k'u labɔ damanda la k'u don école la n'u donna école la an b'a lajɛ u ka école musaka bɛɛ an b'a lajɛ n'an se kɛra min k'o kɛ et puis en même temps an b'a lajɛ dumuni ka d'u ma école la parce que n'i ma dumuni d'u ma midi fɛ
a ka ca Ala fɛ a denmisɛnnin caman bɛ segin ka taa damanda la wula fɛ u tɛ na ekɔli la donc o kɔfɛ an bɛna lajɛ fana k'u dege ordinateur la n'a bɛ f'o ma ko informatique k'u dege o la donc o la denmisɛnnin 100 ɲɔgɔn baara yɛrɛ daminɛ la ni denmisɛnninw degera ordinateur la a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kalan yɛrɛ courage dɔw la donc o bɛɛ kɔfɛ karanga minnu bɛ Bamakɔ wala diɲɛ fan yɛrɛw la an bɛna lajɛ n'u k'an bolo ɲɔgɔn ma kuma ni kuma ka to ka taa karanga ka taa kuma denmisɛnninw fɛ k'a fɔ ye n'aw bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye don n'a nataw la dama tɛna aw kɛ fɛn ye donc il faut ka kalan de kɛ walasa aw ka se ka bɔ nɔgɔ la n bɛ se k'a fɔ baara in yɛrɛ kab'a daminɛla bibi na ani mairie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mairie bɛ k'an dɛmɛ a papier ko ta fan ani dɛmɛ caman la mais min ye wari ko ta fan ye tiɲɛ na o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ parce que anw yɛrɛ de bɛ ka volontaire minnu b'an na à peu près volontaire 30 ni kɔ ɲɔgɔn bɛ IFP bolo bibi na olu yɛrɛ de b'a la waati ni waati ka bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka essayer ka baara kɛ n'o de mais o tɛ laban donc an bɛ ci min profiter nin na ka ci bila maliyɛn bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ k'an dɛmɛ u k'a lajɛ u kana fara an kan surtout denmisɛnninnakaw minnu bɛ se k'an dɛmɛ ni musaka ye u bɛ se ka ci an ka Orange Money la 76 49 24 43 voilà donc denmisɛnninnakaw an bɛ ci bila olu fana ma u k'a la u kana fara IFP Mali kan walasa i k'an sɔrɔ an sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kalabankura an bɛ Zikia ka plaque ma ni min tɛ se ka te yen fana i bɛ taa Facebook kan i b'a sɛbɛn IFE Mali n'i y'o sɛbɛn i b'an ka page ye i bɛ se ka message caman ye. u ye baara caman kɛ ne ka commune kɔnɔ n'o ye commune urbaine de Karan an y'a ye u nana dumuni di denmisɛnninw ma wagati dɔ la denmisɛnnin fitininw dumuni minnu bɛ se k'u kolo jo kosɛbɛ dumuni minnu bɛ se ka hali ɲin bɔ ni fɛn ninnu bɛɛ nɔgɔ ma o baaraw kɛ anw ne fɛ yen ka tɛmɛ u ye matériel scolaire di an ye fourniture école ta fɛ u bɛ école minɛn caman di denmisɛnninw ma bon sisan Karan denmisɛnninw bɛ ordinateur yɛrɛ dege IFE sababu la donc nin bɛɛ ye wale min bɛ taa denmisɛnninw ka yiriwa okumu kɔnɔ wale min bɛ taa denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi labɛn ni okumu kɔnɔ a ka d'an ye k'u accompagner ka continuer n'u ye u bɛ ka denmisɛnnin minnu i b'a dɔn anw ka commune ninnu damaw de bɛ yen dama bɛ yɔrɔ min na a ko ka gɛlɛn mansaw bɛ taa dama na denmisɛnninw yɛrɛ la ban bɛ école bila ka taa dama na bon u nana denmisɛnninw u taara dama na ka taa denmisɛnnin minnu sɔrɔ yen minnu tun bɛ école la n'u ye école bila ka na u y'a caman wele donc c'est comme ça que u ye denmisɛnnin damadɔw sugandi ka kuma n'u somɔgɔw ye somɔgɔw jɛnna n'a ye anw yɛrɛ kɔni maire anw b'a ko kɔkɔrɔ kosɛbɛ parce que denmisɛnnin ninnu ka occasion d'u ma u kɛ dama bila ka segin école la fɛn min don ala kelen pe de b'a baraji dɔn donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛna ni fɛn min ye an t'a dɔn u b'a bɔ yɔrɔ min dɛ mais jɛkulu min don u kan ka dɛ. Kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ suguba la yɔrɔ min bɛ wele ko marché rosier jago dɔdɔni kɛbaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu confédération des commerçants détaillants olu de ye kɛnɛ in sigi laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye ka se ka hali bi wulikajɔw caya min bɛ se k'a to sugu min jenina marché rosier a bɛ se ka jɔ kura ye siraw minnu fana bɛ bilabila a la k'olu sira ninnu ɲini k'u dɔn ni ka laban k'u ladila min bɛ se k'a to matamaliw bɛ kɛ ka ɲɛsin sugu in ma Sadio Siribe ni Seydou Ɲare tun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Nin lajɛrɛ min sigira kunnafoni ani ɲɔgɔnna faamuyaw kama a baaraw daminɛna ni kuranɛ kalan de ye lajɛrɛ in yɛrɛ kun ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka welewelema da kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la suguba jɔliko la ani sira minnu bɛ suguba cɛ ci k'olu jate togoya min na u bɛ se ka labila jagokɛlaw ye. An bɛ kɛnɛ min kan an b'an yɛrɛ de ka kɛnɛ kan an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ sugu kɛnɛ de kan an bɛ assemblée générale de la assemblée générale in fana c'est une assemblée d'information et sensibilisation o ye ka mɔgɔw kunnafoni ka mɔgɔw ladɔnniya fɛn min kɛra sugu la ani sugumɔgɔw mago bɛ min na an bɛ fɛ k'o de kɛ o ye jumɛn ye sugu ka jɔ sugu tɛ se ka jɔ ka mɔgɔw to a kɔnɔ fo mɔgɔw ka bɔ a kɔnɔ ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min u bɛ se ka commerce kɛ yen nɔ an b'o de kɛnɛ kan an nan'o de kunnafoni di mairie du district a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw sɔrɔla ani olu ye olu convention signé o convention signé na commune 3 ye yɔrɔ de di site dɔ di o signé na commune 2 ye site damadɔ di o fana signé na an tun b'a kɛnɛ kan bon an ka laɲini ye min ye k'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ a nana ka na yan nɔ le 22 septembre 2017
a nana premier père la ko sugu bɛ jɔ an bɛ fɛ a ka continuer o lancer fɛ et puis a ka teliya sugu ka jɔ an b'o dɔrɔn de ɲini kuma caman min bɛɛ y'o de sugu ka jɔ an ye wari min dira ma $200,000 ani $80,000 ani $2,000 ani $80,000 o de dira ma an ye musaka dɔ bɔ a la musaka min bɔra a la o ye wajibi de ye baara o baara musaka dɔw b'a la o musaka ye jumɛn ye a fɔra k'an ka cause d'incendie de ɲini cause d'incendie o ye wajibi ye a fɔra fana mɔgɔ minnu bɛ baara la adamadenw ka sɔn u ka 1,000 b'u yɛrɛ ka wari la a ka d'u ma nin de musaka bɔra a la adamadenya a ka gɛlɛn baara bɛɛ ka gɛlɛn Maliko la bi wari ma di k'a fɔ ko u ka place jɛnna ko k'u ka place sara a ma di ko k'u ka wari jɛnna k'u ka wari sara a dira de k'u lahinɛ u ka se ka tile 2 nasɔngɔ sɔrɔ u ka se ka ɲɛji ka cɛ u kana paniquer a kana kɛ sababu ye ka tiɲɛni don u ka foyer kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ye suguba mɔgɔ ye mɔgɔ mɔgɔ recensera a bɛɛ bɛ place sɔrɔ parce que place min kan ka jɔ a ka ca Ala fɛ a place tɔ de bɛ to an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a ka ca ni maa ba 4 ye minnu ka minɛnw tiɲɛna sugu jeni senfɛ sugu jeni min kɛra ni nin y'a kalo damadɔ ye lajɛrɛba in yɛrɛ a bɛ taa kun cɛ waati min na a kɛra fɔɲɔgɔnkɔ misɛnnin ye fan dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Mali kunnafonidilaw tɔgɔla so maison de la presse Dar es Salaam kaw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni sibiri marisi kalo tile 3 ye politiki tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ ka baaraw n'u donna ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min wele ko coalition pour le renouveau politique CRP fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in na politiki tɔn PRVM fasoko bɛ a la kɛnɛ fɛnɛ senfɛ bolongɔniden ɲɛsinna Mamadu Umar Sidibe mɔ ni o ye PRVM fasoko ɲɛma ye ka kɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi kalata nataw la Maritu Jalo ni Sama Tarawele ka fɔ la ni sibiri do marsi kalo tile 3 san 2018 o bɛ na kɛ don ye min bɛna to Mamadu Umar Sidibe hakili la barisabula ka d'a kan ale de sugandila ka kɛ coalition pour le renouveau politique cɛbɔ ye jamanakuntigi kalafili nataw la parti politique caman de farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ PRVM fasoko a n'a ɲɔgɔnna caman ni ka nin coalition in sigi sen kan a nundo baaraw de sen fɛ kunnafonidilaw ka soba kɔnɔ Bamako Mamadu Umar Sidibe danaya dara ale kan an ka jamana bilama ka gɛlɛn an k'a fɔ alhamdulillah jamana baara tiɲɛna an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi fo ka baara bolo yɛlɛma ka baara mina yɛlɛma Mali kan k'o taabolo de ɲini parti minnu farala ɲɔgɔn kan n'u tɔgɔw fɔra a ye o partiw y'a bisigi k'a fɔ u ka fara ɲɔgɔn kan u b'a ɲɛmaaya di Mamadu Umar Sidibe ma sɔrɔla min fɛ baaraw kɛra ɲɔgɔn fɛ ka mɛn an nana ye k'a fɔ a ka gɛlɛn a ka tiɲɛ wa n'a tiɲɛna tigɛ ɲɔgɔnna ti bɔ a la maa ɲɛnɛma don an maliyɛnw b'a fɔ mɔgɔ ma maa ɲɛnɛma a b'olu mɔgɔw la o kɔrɔ tɛ tɔw ti maa ɲɛnɛma ye o kɔrɔ ye tɔw n'u ka maa ɲɛnɛmaya bɛɛ u sɔnna k'a fɔ Mamadu Umar Sidibe a bɛ baara ɲɛmaaya ta opposition parti caman kun bɛ kɛnɛ kan walasa ka CRP dɛmɛ a ka nundo baaraw la Soumaïla Cissé, n'ale est chef de file de l'opposition, a ko ale nisɔndiyalen de bɛ kuma ta bi ka PRVM fasoko fo a ka baarakɛlaw na fo ka na se coalition ma. Vraiment min kan ka fɔ c'est que an bɛɛ bɛnnen don pour que changement ka kɛ parce que fanga min b'an kunna bi Mali bɛɛ degunnen don maliyɛnw bɛɛ degunnen don donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'i kan bɔ pour que a yɛlɛma ka don jamana na je crois qu'an kan ka bɛɛ encourager. Ce qui est important, c'est qu'en bébé opposition, on est ciblé par les gens fait, bité, on est meeting que les gens font, on est marche que les gens font. Donc on va dans mon mindo, mon ladrido, mon yenamado, mon mindo, na kakmar, quand attaque comme quand on est comme un jana kunu, on est comme un jarabi. On est mingé dans mon robissé, on est cambolo d'ignoma, on est qu'à fragnoranga, pour que changement à quelque jamana, ante son jamana qu'à chien qu'à temaninga. Jamana korodo, jamana barkamado, jamana do mi ni kunye Mali tɔgɔ fɔ diɲɛ fan bɛɛ an kun bɛ waso n'an ka jamana ye bi an bɛɛ kun sulilen don quoi k'an tɛ sɔn ma parce que an denw n'an mɔdenw b'a fɔ sini an ye mun to jamana in na parce que an bɛɛ wililen don bɛɛ ka wuli k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que jamana in a ka bɔ gɛlɛya in na donc an bɛ nin jɛkulu in an b'u féliciter an bɛ barika da u ye u y'an invité ka na an fana b'u encourager an bɛ yan an b'u ka bila la an bɛ se ka fɛn fɛn k'u ye pour que jamana ka taa ɲɛ an b'a k'u ye. Mamadu Umar Sidibe n'ale ye cɛbɔ ye a ko ni Ala sɔnna a ma ale labɛnnen don wa a bɛ cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ walasa coalition kana nimisa ale sugandili la. Bon kumakan bɛrɛ tɛ ne bolo bi tɛ ne ka kuma don ye ka minnu ye danaya d'an kan k'u fo
k'a fɔ n'ala sɔnna ma n b'a lajɛ ka dana in fa ala ta kɔfɛla la k'a fɔ ko u ni ce u ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na parce que jɛɲɔgɔnya man gɛlɛn labanko de ka gɛlɛn n b'a ɲini ala fɛ ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ coalition pour le renouveau politique ale haminako belebele dɔ ye jamanajɔ ye yɛlɛma école ani kɛnɛya ɲuman. Bonyamasegi njala tara ka tengu mauna minnu jɔyɔrɔ bonyana faso baara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farikolo ɲɛnajɛ doni na bala minisiriso la minisiriso min ɲɛsinbɛ farikolo ɲɛnajɛ ma ka bɛn ni alamisa marisi kalo de gale ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in kɛra Isufu Kulubali ni Baba Keita olu y'a seereya. Ka kɛ ni jamana ɲɛmaa ka yamaruyakanw ye san o san a bɛ wulikajɔ min boloda ni k'a ɲɛsin jamanadenw ma minnu bɛ wulikajɔbaw kɛ o ka cɛkɛdaw la ɲinata min ye farisonanjɛ dagaso ye o maa 5 jamana ye jɔnjɔn ta ka d'o ma a bɛ fɔ min ma ko chevalier de l'ordre national maa 9 gɛrɛ dɔ wɛrɛ tala ka d'o ma a bɛ fɔ o min ma ko médaille d'étoile d'argent avec effigie abeille ka kɛ n'o ka wulikajɔw ye ani n'o ka gala kɛnɛyaw jamana baaraw da fɛ wali kelen dakuru ɲɛ kelen na a fɔ maa 14 o de gɛrɛsɛgɛla farisonanjɛ dagaso in kɔnɔna na ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka wasaw ye ka kɛ n'o ka baara kɛcogoya ye. Bon hakila ye ne kɔni ta a fɔ cogo di nisɔndiya don n'i y'a ye jamana ɲɛmaaw ye ani n ka minisiriw y'a yamaruya ka n jansa ka ni décoration di ne ma o y'a ye k'a fɔ ko n ye n jija baara la ne ni n tɔɲɔgɔn ko an bɛ ye baara kɛ ka faso kunna wolo an b'an jɔyɔrɔ fa donc nimisa o satisfaction ni o nimisa wasa de bɛ ne kan bi. Bon décoration ye fɛn mun ye a bɛ di mɔgɔ ma minnu remarqué la u ka baara kɔnɔna na n b'a ɲini n tɔɲɔgɔn fɛ minnu m'a sɔrɔ halisa u k'u jija et puis an minnu y'a sɔrɔ fana an m'a sɔrɔ an yɛrɛ ye an n'olu de jɛra ka baara kɛ i b'a sɔrɔ an de tun bɛ baara laban yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko a baara kɛra donc o de y'a to médaille dira anw ma donc médaille dilen anw ma u ka baara b'a la u bɛɛ nɔ b'a la donc an b'olu fana fɔ k'u wale ɲuman dɔn minnu b'a sɔrɔ halisa an b'a ɲini u fɛ u k'u jija baara fɛ u kana décourager bɛɛ ni garisɛgɛ de don donc u ta fana bɛ se ka na kɔfɛ. N wasalen don kosɛbɛ kosɛbɛ n wasalen don kosɛbɛ distinction in fɛ parce que n b'a kɔrɔ dɔn n b'a dɔn fɛn min don chevalier de l'ordre national Mali la n b'a dɔn bonya min b'a kɔnɔ n bɛ min fɔ dɔrɔn n wasalen don mais n wasalen bɛ karaté bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la parce que médaille min don ne y'a a dira ne ma président distinction don mais ni distinction ye Mali karaté bɛɛ ta ye ani karaté acteur bɛɛ ta ye ni n ko karaté acteur bɛɛ aw yɛrɛ sen b'o la parce que aw de b'a permettre an ka image bɛ véhiculer et n bɛ min fɔ dɔrɔn merci à monsieur le président de la République et merci au ministre des sports sortant Amion Guindo. Farisonanjɛ kotigi maître Jean-Claude Sidibé a ye foli ta ni ka ɲɛsin ni maaw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma k'a sɔrɔ k'a fɔ o ye u k'o cɛsiri min kɛ sababu ye jamana ɲɛtaa yɛrɛ ka sabati. Fɔ jamanakuntigi o de ye grand maître des ordres nationaux ye a y'a jateminɛ ko mɔgɔ 14 bɛ ministère sport la yan k'olu ka baara ka bon ka baara bonyana donc ko ka chevalier national di dɔw ma ka effigie abeille di dɔw ma an bɛ se k'a fɔ o baara la nka n y'a yira n ka kuma kɔnɔ n ko mun sera ka nin kɛ baara de y'a kɛ ni san 3 kɔnɔ ka ministre Amion Guindo to yan Mali ye coupe 2 ta balontan na ka 9 ta basket la ayiwa n ma fɛn fɔ karaté kan n ma fɛn fɔ aikido kan n ma fɛn fɔ sport kan o bɛɛ ye coupe sɔrɔ donc o ye ministère des sports mɔgɔw ani mouvement sportif bɛɛ de ka baara ye an bɛ se k'a fɔ n'an sera ka nin baara continuer san wɛrɛ an bɛ min sɔrɔ bɛ caya ni nin minnu ma fɛn sɔrɔ an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ an bɛɛ b'a sɔrɔ ka tugu n'i ma baara kɛ i tɛ fɛn sɔrɔ jamana dun ko de ko maa ma n'i ye baara kɛ a bɛ dɔ i ye bi ta kɔni mɔgɔ 14 ka baara a dɔnn'u ye an y'a ye mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la conseillers b'a la secrétaires b'a la gardiens b'a la mɔgɔ caman b'a la en tout cas min b'a yira kɛ n'i bɛ yɔrɔ min na i b'o baara de kɛ donc n'i y'o baara kɛ i ka ɲɛmɔgɔ b'a dɔn u bɛ proposer. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛla ka kɛ ni nin cɛkɛlaw o somaw o denw a n'o cɛkɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna min kɛ sababu ye k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i galabu kɛnɛya jamana baaraw da fɛ cogoya min na jamana ka se k'a dɔn ye sini wali kelen sini kɛnɛ. Radio so
unité walekele la voix de Cheikh Ahmed Tidjani oluka mauludu tako duruna bara unu dona ka beni février kalo tile muga ani nani temene yemi ndembaya kumbe ambala kabulu Berté Adjama Touré dina nyama chamangume akeneka Amadou Diallo gafola ni kene nyogana mauludu belebele tan abi bende jira abi kilenya jira abi sabati jira aba jira fana ko anga kira sallallahu alaihi wasallam ni ala kira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ba jira ka ko ja a valer bala an bulu koju ja akanu ba an na koju ja an sebedo an nido an sunogolando an wulilando o kuma na an ga don ka fo an nina kili a balolan o ala kira kanu de sallallahu alaihi wasallam parce que kadaka an filɛ lafiya o lafiya la bi kuna wolo o kuna wolola ala kira sababu de sallallahu alaihi wasallam ni y'a mɛn muso filɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la bi ka musoya développer ka se nin ma muso ka caya ka se nin ma an bɛ yɔrɔ min na bi muso ka ca ni cɛ ye n'i y'a ye o sera ka kɛ o kɛra ale kiraba Muhammadu de sababu la sallallahu alaihi wasallam donc a ko cɛba o cɛba fana ko musoba de b'a kɔfɛ an y'o misaliya ta a yɛrɛ ka ladegeli a kɛra an ye ladegeli ba ɲuman ye an y'o ladegeli ta a furumuso ɲumanba in kan min ye an ba Khadija ye radiyallahu ta'ala anha ani Umu Salma ani Aisha ani ummahatul mu'minina u bɛɛ lajɛlen furumuso ɲuman ninnu bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ lajɛlen na ka rôle de don ala kira ye sallallahu alaihi wasallam an tɛ se k'a fɔ k'an bɛna a bɛɛ cité kelen kelen mais nin bɛɛ y'a ka jɔyɔrɔ de fa donc a ka kan n'o ka baɲini sera wallahi anw dusu kan ka bɔ o la n'a fɔra ko ka ɲɔgɔn da ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun ko ɲɔgɔn dabaw ka ɲɔgɔn da mais ka ɲɔgɔn da jumɛn na ka ɲɔgɔn da ala kira kanu na o de ye kanu fɔlɔfɔlɔ ye o de ye wajibi fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min n'a ɲininen don silamɛ fɛ o tuma na ala k'an kɛ ala kira kanuba ɲuman ye ala ka dɔ fara an ka ala kira kanu kan yarabi ɲinanta kɛra cogo min na yarabi ala ka san wɛrɛ ta jidi ka tɛmɛ nin kan ala ka basigi don an ka kow la ciba sanuman kanu kɔsɔn sɔli ala Muhammad an nisɔndiyalen don an fari fɔɔnen don an ɲagarilen don ka da ka kira sanumanba in an b'ale ka mawuludu de la san o san an bɛ jɛ ka kɛnɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ alhamdulilayi an bɛ ala fo k'ala barikada n'an ka musoba in sɔrɔlen ka di anw ma sabula ala de ye Adjama Touré ci ka di anw ma tabarikala alhamdulilayi an y'a minɛ n'an bolo fila ye nin baara nin ala b'a jidi maa bolo sabula a ye wari ɲini n'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye bi-bi na nin wari sugu b'i kunna i bɛ taa kɛ nin taabolo wɛrɛ min tɛ kira ko ye min tɛ ala kanu ye mais maa ye wari ɲini alhamdulilayi ala bɛ ka wari in jidi a bolo sabula wari in sɔrɔla min kama a bɛ ka taa sira de fɛ n'o o diinɛ baaraw ye an b'a fɔ ko alhamdulilayi ala k'a jidi a bolo ala ka barika don a la sabula ɲinan ya an san sabanan de ka se san naani ma radio unité a bɛ mawuludu in boloda mais an b'a kɛ cogo di bɛn kɔnɔ kelenya kɔnɔna na a ta islam ka fara Kadiatu Kubura kan ka fara centre ba Nɛnɛ Jalo kan ka fara Maɲumantɔn kan ka fara radio baarakɛlaw kan ani kanubagaw sabula n'anw sigira ka kuma an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ de bɛ anw kɔ minnu bɛ anw lamɛn n'o y'an kanubaga n'an lamɛnbagaw ye anw de jɛra ka nin baara ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ mais an jigi bɛ ala kan an jigi bɛ kira kan don n'a nataw la ka fɔ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman alhamdulilayi an bɛ jɛ an b'o sigi nka an bɛ musoba in fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ wallahi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ foyi t'an bolo ala k'a sara n'a fɔra maa ma ala k'i sara n'a digir'i la i b'i yɛrɛ ɲininka an b'a dɔn ni musoba in ala k'a sara in bɛ ala ta'ala bolo a tɛ jɔn si bolo n'a bɛ mɔgɔw bolo sa ma ko banna mais fɛn min ala ko an bɛ jiri n'o de ye ala k'an n'a sɔn ala k'an n'a sutara ala k'an sigi ɲɔgɔn na kɛnɛ in kɔnɔna na radio unité kɔnɔna na ka fara n'o o ye téléson mɔgɔ ye o ye folikan bɛ ne bolo fɛn fɛn nana kɛnɛ in kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ ɲuman segin ka t'i ka denbaya kɔnɔna na an bɛ ala fo k'aw barikada wa salam bɛ bɔ kuma na yan alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin n bɛ ala barikada an bɛ segin ala barikada an kɔntanenba de don i b'a fɔ ɲinanta fana jama dépassera ɲinanta fana vraiment a kɛra wasa dan ye ne yɛrɛ kan ka mun fɔ karamɔgɔw y'a bɛɛ fɔ ka ban vraiment ne yɛrɛ nisɔndiyalen don ni ko n bɛ kuma vraiment nisɔndiyalen yɛrɛ de don karamɔgɔ ye mun fɔ n bɛ n wasa dora sallallahu alaihi wasallam o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw la sɔrɔli ma Burkina Faso Fabala Waga ka bɛn ni juma marisi kalo tile 2 ye gwɛlɛ mankan belebele 2 wulila fɔlɔ o wulila faransikaw ka lasigidenso la filanan o wulila Burkina Surasiya ɲɛmayaso dagayɔrɔ état-major général des armées la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra maramafɛntigi dɔw de fɛ dɔw y'a jira k'a fɔ Mamudu Tilen jɛkulu de don Bamanjiw de don minnu ye ko in kɔni kɛ Burkina Faso Fabala lakana tigilamaw ye wuli ka jɔ kɛ faransi lasigidenso
donzo ta o wulikajɔ sera ka kunbɛn o tɛmɛnen kɔfɛ min ye surasiya ɲɛmaya daga yɔrɔ ye Burkina Faso fabala Ouaga état-major général des armées wulikajɔ fɛnɛ kɛra yen fɛnɛ na bamanjima nunu ngɔni sera ka sɔrɔ k'u fa a senfɛ maa 8 vara u la lakana tigilamɔgɔw fɛ fan bɛɛ maa 8 bɔnɛna a nina bibi na min ye wulikajɔw ye olu bɛɛ senna barisabu ka da kan maa 80 ɲɔgɔn na o joginna wele bilamɛ maa caman mɔ minnu bɛ ka sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔla u nɔ bɛ ko in na. Togo fabala Lomé sigikafɔ min kunu donna fangasinamatɔw ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to basigi bɛ se nati Togo jamana kɔnɔ ka dɔbɔ kuma bɛɛ nisɔngoya taama ninnu na sigikafɔw jɔra tile 2 u daminɛnen kɔfɛ bawo yɔrɔ min bɛ yen ni bɛn ma se ka kɛ o ka a yɔrɔ ka gɛlɛn dɔɔni jamana ɲɛma ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɔrɔ ɲɛsigbe fangasinamatɔw galenga de do ko fɔ segin ka kɛ san 1992 jamana sariya sunba kɔrɔ mɔ segin ka kɛ o mɔ o dama tɛ ni segin kɛra o mɔ an bɛ kɛ cogo jumɛn fangasinamatɔw ko fɔrɔ ɲɛsigbe a bɛ ka tɔni min kɔni kɛ a bɛ tɛmɛ n'o ye n'o banna a b'i sen bɔ manda 4nan ko kuma tɛ bawo a b'a ka manda 3nan kɔnɔ fɔrɔ ɲɛsigbe n'a nɔfɛmɔgɔw ma sɔn ka jɛ ni o ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ fangasinamatɔw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u kun ye fɛɛrɛw minnu dajira jamana ɲɛmaw la ni o kun kan ka kɛ ka se ka danaya don ni ɲɔgɔn cɛ ma minɛnw ma fangasinamatɔw na olu bilali ka bɔ kaso la a y'a ko dama tɛ bɔli kɛ dɛ jamana sariya sunba kɔrɔ fɔ segin ka kɛ o den mɔ fɔrɔ ɲɛsigbe ka manda 4nan ko o ka dabila u y'a yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ min ye o fɛɛrɛ ye ka se ka danaya don ni ɲɔgɔn cɛ ni maa minɛnw bilali ye ko bɛɛ ma bila bawo maa bɛ maa na o minɛnen don hali bi o tɛmɛnen kɔfɛ lakana tigilamɔgɔw t'an bɛ duguba 3 ɲɔgɔn na k'oli fangasinamatɔw dala Sokode Bafilo ani Mango ko k'a lajɛ ka ŋwara wuli ka bɔ o dugu ninnu dala wasade dɔ fɛnɛ ye fangasinamatɔ maa ye ko Targona Sambrini Wakin ale fɛnɛ ka passeport ndarakin bɛɛ la kiri ɲɛma dɔ fɛ ɲinan y'o san 4 ye ko a ka passeport ka lasegi a mɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la ɲinini ye fangasinamatɔw kɛmɛ ka minnu bolo da u kɔni y'a ɲini Ghana jamana ɲɛma nana a ko fɔ a dɔ fɛ ale min ye farafinna tilebiyanba jamana 15 ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ciden ye surunani don na sera kan yanni k'a fɔ k'a n'u bi don kura ye o k'a sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka ɲɛnabɔ olu kɔni n fɛ ko tɛ fɔrɔ ɲɛsigbe ka manda 4 na ɲinini ye. Ama ladɔnniya k'a fɔ Muhammadu Buhari Nigeria jamana ɲɛma a dayɛlɛ ka tugu kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Boko Haram kɛlɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya bɛ sa nka fɛn min ngɔni n'a mɛ siga don kɔrɔfɔrɔ o ye dɔgɔkun tɛmɛnen wulikajɔ min kɛra Boko Haram majijɛkulu fɛ kan npogotiginin kɛmɛ ani 10 da ka tunu ni u ye o kɛra sababu ye ka maa caman ɲugun jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ka kɔrɔfɔ la npogotigininw si bɛ san 11 ka taa se san 18 ma u bɛɛ lajɛlen tunu bɛ bi Muhammadu Buhari kɛlen kɔfɛ k'i bombo kɛ a da ye a maɲa min kɔ a labanna ka kuma bawo a ye kuma ta ni k'a jira k'a fɔ a bɛ yafa ɲini denmisɛnninw fɛ minnu dara u somɔgɔw ko ka yafa kɛ a mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sabati min bɛ se ka to denmisɛn ninnu bɛ se ka ye nka maa caman bɛ jateminɛbaw la olu kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Boko Haram majijɛkulu kɛlɛ nɔgɔyali a fɔli Muhammadu Buhari fɛ kabini don min na k'a y'a bɔ a da k'olu caman ye siga don ko in na barisabu ka d'a kan san 2014 sibɔko npogotigininw dara ka tunu ni u ye nɔgɔya la ka tila ka na nin fɛnɛ kɛ nɔgɔya la a bara ta fɔ mɛn ko Boko Haram kɛlɛ nɔgɔyara ko o bɛ maa ɲugun jamana ɲɛma ka kuma na jamanakuntigi sigikalata o ye san 2019 ye Muhammadu Buhari n'a b'a fɛ k'i siɲɛ fila jamanakuntigi sigikalataw labɛn fɔ nin gwɛlɛya ye a ka nin wuliden n'o tɛ ko maa caman na ɲugun a la ka fari fa kalata la a ye gwɛlɛya wɛrɛ min bɛ Nigeria dala Boko Haram dama tɛ tajibɔ yɔrɔ min bɛ Nigeriakaw fɛ ni o ye Delta du Niger ye yen Jiyalakaw fɛnɛ kɛmɛ ka wulikajɔw kɛ ni marifaw ye ko fɔ sɔrɔ ka tila ka a damakɛɲɛ olu jɔmɛ u ni yɔrɔ la ye o tɛmɛnen kɔfɛ baganmaralaw n'o ye silamɛw ye ani sɛnɛkɛlaw kerecɛnw olu bɛ to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ jamana cɛmancɛ yan b'a fɛ Muhammadu Buhari yɛrɛ si bɛ san 75 la ɲina. Uganda jamana fabala Kampala jamanaw minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka farafinna tɔnba Union Africaine bolo ma gɛn ni kɛlɛcɛw ye ka se ka Sibabulakaw kɛlɛ Bamanjiw Somali jamana kɔnɔ ni u kama ko AMISOM kɛlɛbolo o jamana damadɔ ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan Uganda fabala Kampala Burundi ma ɲɛma Uganda Ethiopie Djibouti ani Kenya ka jɛ ka kan kelen fɔ k'u b'a ɲini diɲɛ seleke naani setigi jamanabaw fɛ nasarala tɔnba Union Européenne min ye musaka bɔbaa ye ka taa se Ameriki jamana ma ɛlɛni u b'a fɛ ni nka min ye kɛlɛbolo in ye k'a ka baaraw nɔgɔya
AMISOM Somali jamana kono k'u ka lajɛ u ka segi u kɔ ko barisa b'u ka da ka ko sobabulakaw ka cɛni ko a ma dabila o kumana olu kɔni b'a fɛ kɛlɛbolo in ka to senna farafinna tɔma Union Africaine Commission ɲɛma min ni a bɛ wele ko Musa Faki Mahamad ale fana y'a yira k'a fɔ ale fana hakilina y'o de ye kɛlɛbolo in ka to senna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na min ye sebabulakaw ye u ka attentat bɛ to ka kɛ tuma bɛɛ Somali faba Mogadishu dafɛlaw la u bɛ to ka walankata yɛrɛ ka don kuma dɔw kɛ n'i y'a y'an b'a fɛ o kumana kɛlɛbolo in ka kow ka dabila nin cogo in na a bɛ kɛ sababu ye ka Somali segi degu de kɔnɔ o kumana laɲini de ye nazarala tɔnba Union Européenne hali n'o y'a sɔrɔla AMISOM musaka ka bon u ka lajɛ k'u bolo bila u kun hali bi min bɛ se ka to kɛlɛbolo in a bɛ to senna. Bamananga kunnafoni bɛ kunjɛ ni bataki ye min bɔra silama dɛmɛtɔ Ansaru yɔrɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ ka da silama bɛɛ lajɛlen tulo ka Burkina Faso jamana kɔnɔ ka fɔ Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔ yɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madan Haidara de a Seyida Sherif Ahmed Tidiane Haidara kan ka wajilu minnu kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ marisi kalo tile 4 a n'a tile 5 ko u bɔra u jɔyɔrɔ k'a sabu kɛ waati yɛrɛ lɔko ye Burkina yan b'a fɛ jakulu min sigi kun bɛ sen ka ɲɛsin a ko labɛnni ma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru la k'u bɛ hakɛto ɲinikɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka laban ka bɛɛ lajɛlen ka faamuyaliko ɲuman fɛnɛ ɲini o de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔfɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɔ ne Bacili don yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.